رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفي شرفلا لجبا أمبا أولا دنيا كافو أمبا بانغوني جغنبوغلا shirifila dembayala an karamogo alil makame sayyid sharif Osman Madan Haidar aye suntiga belebele labɛn alisilamaw ye kuranɛ tafsiri banen kɔfɛ ka bɛn mɛkalo tile 21 ma sungalo tile 27 don san 2019 ina ni nga alisilamaw suntiga k'u ladumuni ka kɛ hinɛ ɲini ye ka kɛ yafa deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka bila alakira Muhammad kamizanu na ana so dingew kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kalanden n'a ka lamɔden Alhaji Bonanyang o min ye an kɔn ala ka hinɛ na ni ka bɛn avril kalo tile 12 ma Sharif Osman Madan Haidara a ye malobɔrɔ 100 ɲɔbɔrɔ 300 min bɛɛ lajɛlen bi ti jɔ bɔrɔ 400 na k'o ɲin dɛsɛbagatɔw la u ka taa u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye u ka sow kɔnɔna na ka alikuranɛ kalan kɛnɛ sigi ka wajulu kɛnɛw sigi nin bɛɛ lajɛlen dabɔra ka bɛn Alhaji Bonanyang a ka tile 4 doma ka kɛ hinɛ ye ka se a ma ani alisilame su kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan mɔgɔw ye u ka duwawu denw kɛ k'u ka foli n'u ka waliɲumandenw ɲɛsin ka taa Sayyid Sharif Osman Madan Haidara ma a ka nin waleya ɲɔgɔnna na an ka jɛ k'a baaraw seereya. Alhaji Bonanyang sadi a n'a ka kan mais karamɔgɔ min ka nin k'a ye Buna ka min kɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ka min kɛ Buna ye ka bon Buna ka min kɛ karamɔgɔ ye parce que karamɔgɔ yɛrɛ de ye Buna dilan ka laban ka bila baara la ka laban ka ɲuman k'a ye parce que karamɔgɔ ka saraka min bɔ wulada nin na bon an ɲɛ bɛ min na o y'o ye mais min bɛ yen ka kɔn ɲɛ da tɛ se k'o fɔ mais an ɲɛ bɛ min na suman malo ni ɲɔ bɔrɔ 400 o kɛ saraka ye a tɔgɔ la ka tila ka silamɛw mɔgɔw bayirikaw sun tigɛ bi dumuni modèle bɛɛ la ka di Bonanyang ma ni Buna tun ka ɲi o ye tiɲɛ ye mais a ɲɛna karamɔgɔ min sababu la o fana ka ye karamɔgɔ fana ka min k'a ye wallahi i bɛ tugu karamɔgɔ caman kɔ o tɛ k'o k'i ye quoi karamɔgɔ ka dugawu k'a ye dama dakuruɲɛ kelen o ye wasa kɛ mais karamɔgɔ ka tila ka sarakaw bɔ a ye ka ɲumanw k'a ye ka mɔgɔw jigi tugun a tɔgɔ la an ma dan sɔrɔ o la donc an b'a fɔ dɔrɔn ko Buna tun ka ɲi mais karamɔgɔ ka ɲi ka tɛmɛ o kan ka sababu kɛ ɲuman bɛ yen ɲuman fana ka ɲuman bɛ yen donc an nisɔndiya ni wulada in na an b'a dɔn Bonanyang alhamdulillah a bɛ yɔrɔ min na a bɛ nɛɛma de la siga t'o la fiyewu mais ni nin farala a kan o b'a jidi sabu o bɛ dɔ fara a kan mais an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ le a y'an kalan a ye sira yira an na a y'an ɲɛ yɛlɛ a ye fɛn dɔ jigin an kɔnɔ a y'an bila fɛn dɔ la an fana b'a ɲini ala fɛ a bɛ min miirila n'an ye a bɛ fɛ an ye kɛ cogo min na cɔ ala k'an kɛ ten ka sababu kɛ an karamɔgɔ Sayyid Sharif Osman Madan Haidara a ye nin ŋaniya bi wula in na ka sababu kɛ an balimakɛ an n'an jɛɲɔgɔnkɛ an n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Alhaji Bonanyang ka ala ka hinɛ la ale ka fatuli an b'o tile 40 na bi karamɔgɔ ye nin ŋaniya siri k'a bɛ suntigɛ kɛ ka hadamadenw suntigɛ bi k'o kɛ hinɛ ka se Bonanyang ni diɲɛ silama su bɛɛ lajɛlen ma ni ansɔri su bɛɛ lajɛlen ma bon surɔ an ye wajibiba kɛ kuru kɔnɔ yan nɔ tilegan in na an ye kuranɛ kalan ka tila ka dalilu caman fana kalan wula in na an karamɔgɔ fana nana ka na mɔgɔw suntigɛ mɔgɔ min bɛ bi yan nɔ bangɔni na i b'a mɔgɔ ba caman compter a bɛɛ lajɛlen ale yɛrɛ ka tafsiri duman in kɔfɛ a tilala ka na suntigɛ di adamadenw ma k'o bɛɛ kɛ hinɛ k'o kɛ Buna ani diɲɛ silama ɲuman bɛɛ an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye a ka ŋaniya ɲuman la ni adamaden ŋaniya ɲɛna ka ban k'i dusukun ɲa i ka baara bɛɛ bɛ ɲa hakɛza a ma dɔw ma tugun a tilala ka balo bɔrɔ 400 bɔ k'a di fantanw ma bi ɲɔbɔrɔw la malobɔrɔw la k'a di fantanw ma bi k'u ka hinɛ karamɔgɔ a sira bɛ ala bolo dan tɛ karamɔgɔ ye n'an bɛ dugawu k'a ye a ye nin bɛ dabɔ mun de kama a ye nin bɛ dabɔ dɔn ko ala k'a hinɛ se an karamɔgɔ ani silamasu bɛɛ lajɛlen n'o ye Bonanyang ani silamasu bɛɛ lajɛlen ma ni dusukun ɲumanya yɛrɛ tɛ a ma nɔgɔ an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ka funesiraya mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na sunkalo daminɛ ni sanjɛ a ye min di ala ma maa si t'a da dɔn nka a ye fɛn fɛn kɛ a y'a bɛɛ kɛ a ka ala in de kama an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ min fɛ tigitigi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ale de b'o dɔn ala k'o nɔgɔya ye a n'a ka denbaya an yɛrɛ minnu ko k'an b'a fɛ an ka haminaw ala k'o dilan ye ka bɔ an karamɔgɔ n'o de Sayyid Sharif Osman Madan Haidara ale min
n'an b'a fo a ka hakɛ kɔnɔ Ala ye min fɔ kuranna kɔnɔ o de ye walaqad kanat lakum fihim uswatun hasana ko aw ka dɔn kira a n'a nɔfɛtugu jamaw ani kira ka so dun kɛ olu kɛra an ma ladegelifɛn ɲuman ye Seydi Serif Usman Madani Haidara kɛra ladegelifɛn ɲuman ye ka sababu kɛ an ye nin ye ale de bolo vraiment ni sunkalo sera a bɛ to ka nin kɛ wagati bɛɛ sanga bɛɛ don o don diɲɛ wagati bɛɛ bi ta bɛnna ni Ala sɔnna an jɛɲɔgɔn kɛ a n'an ka usaziba n'o de Alhaji Bunaɲang ale ka tile 40 a ban ni tile 40 an karamɔgɔ Seydi Usman Madani Haidara n'a nɔfɛtugu jama a n'a ka denbaya o ma ɲinɛ a kɔ o ko o bɛ n'a ka tile 40 o bɛ na saraka bɔ kɛ suntigi k'a labɛn k'a di alisilama jama ma k'a ma dan o ma tuguni ka tila ka malo bɔrɔ 400 k'o saraka k'a di fantanw ma fi sabilillahi ko Ala ka nɛɛma se buna ma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ya rabbi silamɛsu bɛɛ lajɛlen bɛ n'an b'a ɲini Ala fɛ sunkaloba in bonya kama ya rabbi Ala ka nɛɛma s'u ma an karamɔgɔ a y'a bɔ nafolo min na Ala ka miliyɔn ni miliyari saga nɔ la a yɛrɛ fana an bɛ dugawu k'a ye sija ni kɛnɛya ni wasa ni kɔrɔta ya rabbi Ala k'o di an n'a ma an bɛ min ɲini alisilama jama fɛ bɛɛ lajɛlen ka to ka nin de degi kira b'o de fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam dalul khairi ka fa'ilihi hɛrɛ yirabaga mɔgɔw la a bɛ kuma kɛbaga wala mɔgɔ min n'i bɛ to ka nin kɛ wagati bɛɛ siga foyi t'a la nin ye fɛn de ye ka hinɛ yira silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ min hakɛ min bɛ yan min b'i sun tigɛ ka lafiya ka dumuni duman dun ka lafiya ka se ka hɛrɛ fana sɔrɔ ɲɔbɔrɔ 400 min fana dira min dira fantanw ma ka Ala ka nɛɛma se silamɛsu ma ka nɛɛma se buna ma ani a yɛrɛ n'an karamɔgɔ n'o ye Fancini Haidara ninnu ka nɛɛma se u bɛɛ ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma s'u ma Ala ka barika don karamɔgɔ yɛrɛ ka denbaya la wala min b'an bolo o de ye nin ye ni nisɔndiyalen don an bɛ dugawu ɲini alisilama jama bɛɛ fɛ Serif Usman Madani Haidara n'o y'an karamɔgɔ ye ale kɔni san o san sunkalo la a bɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka mɔgɔw wele k'u sun tigɛ mais sunkalo yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ ɲumanya walew b'ale bolo a ka ca mais bi ta in kɔni kɛra suntigɛ ye komi a b'o kɛ san o san an nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que ale ka baara don o don dɔ de bɛ fara kan salon ta yɔrɔ bɛɛ fara mais ɲinan ta fana juguyara ka tɛmɛ o kan ka daminɛ an ka chaise sanfɛla la ka taa bila madraso cour kɔnɔna la ka taa misiri kɔnɔna na ka taa se sherifu ninnu ka couloir kɔnɔna ma ka na se karamɔgɔ yɛrɛ ka terrasse kɔnɔna ma ani salon kɔnɔna a bɛɛ de fara fan bɛɛ fara mais dumuni tɔ bɛɛ fan bɛɛ fɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ye dumuni kɛ fo k'a tɔ to donc vraiment an kɔni a nisɔndiyalen don an bɛ karamɔgɔ de fo ka dugawu k'a ye a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o d'a ma yarabi a bɛ fɛn o fɛn fɛ Ala k'o k'a ye a bɛ siran mun ɲɛ Ala k'a kisi o ma an karamɔgɔ ye nin baara min kɛ bi suntigɛ in na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nɔgɔ yɛrɛ tilala kuma bɛɛ la n'i ye nin jamaba in lajɛ ko an karamɔgɔ hinɛ kama magari kama hinɛ ɲini kama ani dayɔrɔ yɛrɛ ɲinini kama a ye silamɛ bɛɛ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ma jamiyatu ansarudin islamiya ani silamɛ ɲuman bɛɛ ani kanuɲɔ ɲuman bɛɛ a ye bɛɛ jɛrɛ bi ko an bɛɛ kana sun tigɛ a fɛ hinɛ ɲini kama an balimakɛ ani silamɛ ɲuman fɛn o fɛn fatura a ye nin bɛɛ kɛ hinɛ ɲini de kama ko Ala ka hinɛw na ka dayɔrɔ suma kɛrɛnkɛrɛn ma an balimakɛ n'an baarakɛ ɲɔgɔn Bunaɲangi an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ s'a ma Ala ka hinɛ s'a ma Ala ka kɛ barika ye i yɛrɛ kuma ba kalanso falen don kuru falen don misiri min filɛ an kɔfɛ a falen don sanfɛla ni dugumana sen dayɔrɔ yɛrɛ t'a kɔnɔ n'i y'o nafolo lajɛ i b'a dɔn a tigi mago bɛ Ala de la ɲɔ tɛ min mago bɛ diɲɛ na o tɛ se k'a kɛ min mago bɛ hali fɛn wɛrɛ la diɲɛ ko la o tɛ se ka nin kɛ o la an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada k'a ka denbaya fo an ni a denw a n'a mɔdenw an tɛgɛ de bɛ minɛn kelen kɔnɔ a n'ale yɛrɛ ye o ye kabakoba de ye o la an b'a ɲini Ala fɛ a ye nin bɔ nafolo min na yarabi Ala kana ban Ala k'a ji di Ala kana nagasi vraiment an nisɔndiyara fo ka se a dan na n'i ko an ka kuma an bɛ si yan karamɔgɔ ye mɔgɔ ye depuis kunu de foyi tɛ yen don min karamɔgɔ tun bɛ nin ko ninnu kɛ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 bi ni nin ko ninnu n'o jidira karamɔgɔ bolo parce que a ye nin don fɔ a ko nin don bɛna Ala bolo bon Ala y'o don kɛ anw minnu ɲɛna anw minnu y'a ka denmisɛnnin fɔlɔ ye n'an y'a ka lamɔdenw ye nin tɛ bala anw na nin tɛ bala an na karamɔgɔ tun bɛ cogo min kunu bi de ka jugu n'o ye ni se sɔrɔli don karamɔgɔ an tun b'a fɔ a yɛlɛmana mais a tun bɛ cogo min kunu a bɛ ten de bi yɛrɛ ka jugu n'o ye o de kama ne yɛrɛ cɛba in ne fara a la quoi n tɛ dan sɔrɔ a la n tɛ dan sɔrɔ a la san 40 i ye mɔgɔ o mɔgɔ dɔn a tun bɛ cogo kɔrɔ kelen min na fo bi
dɔ de bɛ ka fara o jogo kelen k'a tigilamɔgɔ ka taabolo la i bɛ da la k'a fɔ nin ala ka mɔgɔ de ye nin ala ka mɔgɔ de ye bon karamɔgɔ ka nin don suntigɛ ɲɛnamaya k'a ɲɛsin buna ni ansar silamɛsu ani diɲɛ silamɛsu ani an balima silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma non koba de ye bi ko min ni diɲɛ kan ka bɔ a kalama ko min ni diɲɛ kan k'a dɔn nin cɛba in bɛ min ɲini ni adamadenw ye k'a fɔ i tilala la ou bien n'a jɛra i bɔra ale ɲɛkɔrɔ k'a fɔ a bɛ ɲini kɔ karamɔgɔ tɛ ɲinɛ mɔgɔ kɔ e de bɛ ɲini i yɛrɛ kɔ e de b'i mabɔ ou bien karamɔgɔ ye mɔgɔ ye jamais i ni karamɔgɔ ti jɛ k'a fɔ karamɔgɔ b'a fɔ farana ou bien bɔ nɔfɛ i yɛrɛ jogo de b'i fara la i yɛrɛ jogo de bɛ taa ni ye bon vraiment ne wasalen don ni karamɔgɔ ka bi suntigɛ ye n wasara fo ka kuma tɛ n da quoi kuma tɛ n da an bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ ye an bɛ dugawu de kɛ ye ala y'a da mission min kama a y'a kɛ fo k'a s'a dan na an bɛ dugawu de kɛ a n'a bɔnnaw ye juruya minnu bɛ bɔ a la fo ka taa dugukolo meleke ala k'u kɛ diinɛ dɛmɛbaw ye ala k'u kɛ diinɛ drapeau tabaw ye fo ka taa se kira muhamadu ma jɔ kɛnɛ ka don min an b'o de ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛ ala k'a da n'a ma a bɛ siran min ye diɲɛlatigɛ la ala k'a n'a kisi a ma a bɛ min ɲini ni diɲɛ bɛɛ ye ni silamɛ bɛɛ ye ala k'o kɛ n'a ye bi don la hɔrɔma kosɔn kira bonya kosɔn salli ala rasuli ni an karamɔgɔ ye an wele suntigɛ la buna ye yan'an ka taa buna ka fan bɛɛ fɔlɔ an bɛ karamɔgɔ fo ale min ye baara daminɛ kunu tuma min na a b'a kelen na fo ka na se bi ma alhamdulillah a ma découragé baara in na fiyewu toujours a bɛ ka guloki bɔ k'a da pour que ala ka diinɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min na wala sa o cɛsiri de bi a la ale ni buna tun bɛ ka jɛ k'o de kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ye buna minɛ ale la bon ala sɔnna a y'a ŋaniya ka mɔgɔw sun tigɛ bi pour que ala k'o kɛ bɔda ye buna ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ye o nisɔndiya de bɛ an na yadɔ bi kosɛbɛ bon alhamdulillah toujours an bɛ seridini cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ burusi kɔnɔ ka taa gosi an ma seridini bi diɲɛ na yɔrɔ la an bɛɛ lajɛlen fo hakilina min bɛ na nin kɛnɛ in kɔnɔ o ye nisɔndiya ani bonya ni barikada ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye a y'an inviteli min kɛ suntigɛla yan a kɛra hukumu dɔ de kɔnɔna na n'o ye an karamɔgɔ a n'an ka usazi a n'an kɔrɔkɛ n'o ye Bunaɲang ye ka silamɛw invité k'o suntigɛ walasa ala ka se k'o hinɛ se buna ni silamɛsiw bɛɛ ma an bɛ o hukumu kɔnɔna de la mais n'i ye ko in jateminɛ an karamɔgɔ i b'a ye a ma dabɔ foyi kama fo silamɛw hinɛ ka don ɲɔgɔn na silamɛw ka ɲɔgɔn kanu k'a yira silamɛw kan ka jɛ ka ko kɛ de vraiment ale ka laɲini ye de silamɛw bɛ se ka bɛn ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen fɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛ o hukumu de kɔnɔna la n'o tɛ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara dan t'a la dan tɛ Hayidara la n'i y'a jateminɛ k'a ye anw yɛrɛ ka ye ɲɛna la silamɛya la nin ko ninnu ka se ka kɛ silamɛya kɔnɔna la a sababu o bɔra Hayidara la mais anw yɛrɛ k'a ye ko nin bɛ se ka kɛ silamɛya kɔnɔna la ni an karamɔgɔ tɛ anw yɛrɛ bolo silamɛya kɔni ye misiri kɔnɔna de ye wa wajulikɛyɔrɔ tagali dɔrɔn de don mais k'a ye silamɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛ silamɛw yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn invité dumuni na walima événement wɛrɛw la an y'o ye fɔlɔ ye an karamɔgɔ de la vraiment o yɛrɛ de ye ko in avantage yɛrɛ ye o nisɔndiya a n'o barikada an b'o de kɛnɛ kan bi mais a bɛ hukumu min kɔnɔ toujours o ye an karamɔgɔ a n'an kɔrɔkɛ n'o ye Bunaɲang ye a b'o ka tile 40 sarakati bɔ de kɔnɔna la donc an nana suntigɛ la yan nɔ karamɔgɔ fɛ Cheikh Sɛrifu Usumani Madani Hayidara donc à l'occasion de ça buna ka 40e jour quoi donc o ye bi ye quoi donc an nana suntigɛ la yan nɔ quoi tu vois un peu c'est pas bon duwawu min bɛ n bolo k'a ɲɛsin bamagatɔ ma an bɛ duwawu kɛ ala ka hinɛ a la vraiment ala k'a dayɔrɔ suma ala ka yen fusaya mɛnɛ yan n'o ye bi wulada in na an nisɔndiyara sigi min kɛra ni o de ye kuranɛ kalan ye wula in na ka taa se suntigɛ waati ma ni Sɛrifu Usumani Madani Hayidara n'a tilala ka bi suntigɛ in fɛnɛ ta ka ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ni ani an balimakɛ ni o de ye Ustaz Bunaɲang ye
bi sigi kɛra ka kuranɛ kalan kɛ a ye ani silamɛ su ani ka tila ka balo di fɛnɛ kɛ fo ka se bɔrɛ 400 ɲɔgɔn ma fantanw ma dɛsɛbaatɔw ma ka hinɛ se buna ma ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ani ka silamɛ jama bɛɛ lajɛlen sun tigɛ bi Seydi Sharif Usmane Madana Haidara a ye min kɛ a ka kalanden ye a n'a den ye ni o de ye Ustaz Bunaɲang ye o la nisɔndiya min bɛ an na o tɛ se k'a fɔ ka se a dan na mais karamɔgɔ ka nin ye yirali de ye an kelen kelen bɛɛ lajɛlen na hadamaden ni mɔgɔ jɛra o la jɛ alhamdulillah jɛ min kɛra Ala kama Ala sɔnna a labanna ɲɔgɔn bolo Ala kelen kama a ye kanu min ta ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ karamɔgɔ yɛrɛ y'a yira kanu min bɛ ale la k'a ka tɔnden kelen kelen sɛgɛrɛ dan foyi t'a la o la nin ye yirali dɔ de ye dɔ la mɔgɔ min ye fɛn dɔ kɛ buna fana a ye jɔyɔrɔ min ta a ma kɛ jɔyɔrɔ dogolen ye a yɛrɛ jɛna n'a ye ka na a yɛrɛ kɛ Hayidara den ye Hayidara kɛrɛfɛ yan a mago bɛ se mun ma n'ale bɛ se k'o k'a ye a ka se k'o k'a ye o la alhamdulillah Ala sɔnna fo ka taa se a ka fatuli ma ka to o sira de kan o la karamɔgɔ yɛrɛ ma ɲinɛ a kɔ a bɛ min k'a ye gundo la an b'a fɔ o ka bon nin ye sabu ni mɔgɔ taara a mago bɛ se fɛn min ma o de ye Ala wele karamɔgɔ o jɔyɔrɔ dɔw de fɛnɛ filɛ nin ye kɛnɛ kan t'a la ka sɔrɔ dogolen caman kɛra o la an bɛ karamɔgɔ de fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ sarakatiba min bɔra bi Ala ka hinɛ se buna ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a ɲini Ala yɛrɛ fɛ saya bɛ se an kelen kelen ma don min o k'a sɔrɔ an ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala m'o kɛra tila k'o k'a ka Alaya kama ni Ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila Muhammad wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye Bamakɔ Bangɔni Jɛgɛnɛbugu la Elhaji Bunaɲang ale ka tile 40 sigi hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔ Seydi Sharif Usmane Madana Haidara sufɛ wajiluw tɛmɛnen kɔfɛ ni ka alikuranɛ kalan sigi a ka misiri la k'a kɛ hinɛ ye ka se Elhaji Bunaɲang ma a seginna ka ɲɔbɔrɔ 300 malo bɔrɔ 100 min bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ bɔrɔ 400 na ka o di dɛsɛbagatɔw ma ka kɛ hinɛ ye ka se alisilamɛ su kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Elhaji Bunaɲang ni ka segin ka alisilamɛw suntigɛ kalanso kuru kɔnɔna Jamiyatu Ansardin dagala min bɛ Bangɔni Jɛgɛnɛbugu la o sanfɛlaw ka taa se misiri fɛɛrɛ kɛnɛw ma fo ka taa se kuluwari kɔnɔnaw ma Seydi Usmane Madana Haidara ka salɔnbaw kɔrɔla a ka tirazi sanfɛlaw nin bɛɛ tun falen bɛ adamadenw na i k'a dɔn k'a fɔ wa bɛɛ lajɛlen wasara nakun sɔrɔla an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a dabɔra min kama Ala ka hinɛ se taaba ma k'an yɛrɛw mɛn ka sarakatiw bɔ k'an karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ni Alakiraba hɔrɔma ye an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka lasaw ma TV Sherifila fɛ kameraman Baba Keita Musa Tarawele reportage Mukhtar Bagayogo ka montage bɛɛ lajɛlen kɛ Ja PC a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.